balimaw aw ni ɲɔgɔn kan kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ye ko kunu arabadon sema ani plateforme olu ye bɛnkan signé u ni ɲɔgɔn cɛla la. O bɛnkan in hokumu kɔnɔna na u bɛ fɛ kɛlɛw ka jɔ tile 15 kɔnɔna na. O bɛnkan in signera an ka maaba caman ɲɛna i n'a fɔ an ka ministre de la sécurité de la protection civile ani an ka haut conseil islamique président ani MINUSMA Mali la yan nɔ o président o chef ani président fɛnɛ ka représentant. U ka fɔla ko olu ka tile 15 in kɔnɔna na k'u bɛ fɛ k'u miiri de walasa cogo min na kɛlɛ yɛrɛ bɛ taa ban a kan fila ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na. Ka d'a kan k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa Kidali ka se ka stabiliser ani cakɛda dɔw ka se yen nɔ i n'a fɔ kɛnɛya cakɛda ni kalan cakɛda. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko inspecteur Papa Mambi Keyita dit épervier du Mandé ale ye a ka lettre de démission di polisi la tɛnɛndon tɛmɛnen. A ka o lettre in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa ma diyagoya ka démissionner wa k'a ma menacer ka d'a kan hakilina jiginna ale de tun bilalen don Madu ka journal maa min ye mugu ci ale la ale de tun bilalen don o ko ɲɛma. A fɛnɛ ko ale de fɛnɛ tun bɛ bandi caman bɛ yen ale de fɛnɛ tun y'olu minɛ ni k'olu don kaso la. Mais a fɔra tuguni ko a ka nin lettre in k'a y'a démission in arrangé k'a to Faransi de ko wa ko basi foyi t'a la yen nɔ. Ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.